Foli ani wale nyumando ubeka taubela jene ni watina ambalma bamananga mena umali kono ani malikoka ambajira ola kafoni bamananga kuna fani wakati sili wala labena kamono kono kumala oyi mali kono ani akokan kibara oludido amba foni kumasile o dangana kuna fani damna nambajira ola kafo ko anfa Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara kasangani aka bangini sankumbe ye ni oye mekalo klita ani fly association banina bonaw we sanya ani beseya walia do taka kenya sodo segreni oye clinic medical Geneva UC ka ben sibiri mekalo klita ani worma mini ashirera ton yamo ani komo chama fe nga janga madalige sorolum fe nisondia bana ya clinic Geneva UC la ka ben sibiri mekalo kleta ani woro makunyumani ka ufi ka sabuke association banina bonaw ko ma faranye maka bela jeli yugubani nisondia wiye ningani adamadenya wale intaka nyeshin clinic Geneva UC ma akunde kuka kanu kura ya ka nyeshin anfama Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ka sangani akabangini sankumbe mekalo kleta ani fla ni ode yake clinic medical Geneva UC kunyumani ka ufi a dogo nye fara kene manaka a bela jelen saniara association banina bonaw fe ninga adamadenya wale chama taka nyeshi ni kene aso imbara kela uma ami akara moko bangena ka be le 12 mai hukumu ambo de kono na bi annana kana anga sigida dokotoro so no e kunyiman dokotoro so annana kana fara nyogonga ka asania anya wu kono no na kene dalaka anya bela jelen ko bi kara moko bonya na barika kama donc ambore annana beni banabagato do fanay donc anyu ko fraw sangadi ama kakla ga dokotoro so yere ka safne usangada manu e omoye ani odizavelu anyu lu chama sangaduma karamogo bonya na barika kama yama haklina miyato anga shwa bena yama ko mi yanyi amfana ga sigidadi donc anga sigida fana bayi ube dokotoro so wara usania donc ifana ko ma amfana karamogo Aidara ga mogoy amfana ya la nyini kafara nyoko ngakana anga sigida dokotoro so sania donc anana ajara dokotoro yi ko sabe yi nuso jakuma chama fanye kuma kunche kuma mbene bolo de mogo farala anka kana ni barenke ambe duwa ka bela jeli ala ka ke karamogo kama hami mimbe anula ala ka bela jeli wuli nunu bolo do dogo bela jeli na nyegen kono no dokotoro so yoro shite mu bolo do yoro minna ka ko ka je ka sania anfana an karamogo kama donc ala ka ke an karamogo yere kama ala utala ku hamna ko dogole na bangele ala ka bela jeli wuli ni sondia bonyara kosobe kenenka ka dokotoro so fura ka ko ka sania umada o de mama banina bonaw o bena ni banabato doye wi ala magen ka kira magen nugu jono ka furakeli saraye no kera ne sondia wi farwale lu mangene nana ben karamogo ga nana de ay nana Aidara ka kala no zora yo furakeli wari sara mamu do ko ay ala ga sara ne hera la hera o che Allah no sabate no do ala ga sara ne hera la hera o che Allah no sabate adamadenya wale baro taraka nyeshin kene summa atigi ni oye a promotere ay hakilne sebe korofo ninga la nyine ko ni na nywa naw abi adamadenya jado mala Aidara ka anniversaire hokum konnana aga tondo nana nga dokotoro so sania bo sania konya na benani anga banamato doye banato imbora fo banaba yere di donc kana furakeli la bo yaka furakeli son sara a jara yi ko se ba duwa ke karamogoye ka duwa ke association yere ka duwa ke jamana be foli bada de bikuye halbi ni action nyona amba nyino fe akachaya jamana fantan nani bela karamogo yere fene ala ka si jandama shi nafa ma fene alaka o kalfa anna bema akilla jigila ambajira ola kafo kuni yella dai association banina bonaw bolo sanwusa ka beni Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ka bangeni okumu konnanye obi adamadenya wale chama taka nyeshi bun adamaduma ni Imam Maliki Tezuge aleka hakilno naka deme wi akenenka deme untara ka di dokotoro so imani o clinic medical Geneva UC sutraw katase sania minoma omoni o deja velu onanyo ana chama don sen dumaw ni togare dumaw ka fara do dunka o de kera bara ina puma bawi
Alibi ama faga bangeni sankumbe ukumu kɔnɔna silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolo fara Sangarebugu la olu fana jolidi don dɔ kɛrɛnkɛrɛn ni o do an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ka bangeni o sankumbe nisɔndiya hukumu kɔnɔna na ka bɛn bɛ kalo tile 17 ma kari Sherifulaya Jabaranso tɔgɔ la Abdul Karim Sako ni Abdulaye Jara de tun bɛ an ka janga ɲamadali kɛ. Mais kalo tile 12 o ye don ye min ni a donna tariku kɔnɔ Fédération Ansardine International yɔrɔ bawo o be don min ko fɔ o y'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara u ka bangeni don ye Ansaru be yɔrɔ wɔrɔ na a waati sela a bɛɛ lajɛlen b'a don la ɲɛnɛmaya i ka cogoyaw la o de kama comité Ansardine ka bɔ Sangarebugu olu ye hakilina min ta k'u ka 12 mai kɛ o de ye k'a fɔ ka jolidi labɛn ka jolidi kɛ i n'a fɔ Ansaru caman b'o kɛ yɔrɔ caman na cogo min na ka se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ nati maaw ma minnu mako bɛ joli la banabaatɔ gwɛlɛnw fo ka taa se jogilenw ma minnu n'u mako bɛ joli la u ka furakɛliw sira fɛ. An bɛ yan bi pour que ka se ka an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale min ye jigiyaba ta silamɛya diɲɛ kɔnɔ donc ka se ka na ale ka ɲɛnamaya ale ka bangeni ka se ka na o nisɔndiya min b'an na ka se ka o la ɲɛnamaya ni nin jolidiba in ye pour que ka se ka an joli di ka mɔgɔw dɛmɛ n'a ye minnu mago b'a la donc banabaatɔw ani b'a sɔrɔ minnu bɛ yen ni banabaatɔ bana gɛlɛn min na o ma k'a sɔrɔ se t'u ye ka joli sɔrɔ u yɛrɛ ye fo ka taa se an ka sɔrɔdasiw ma bon a ka ca kojugu donc an bɛ yan o kɛnɛ de kan bi n'Ala sɔnna ma. Bon an bɛ min fɔ jama ye dɔrɔn ani silamɛ bɛɛ lajɛlen bon komi karamɔgɔ y'an yamaruya ni ɲumanya min ye ni 12 mai sera n b'a dɔn Ansaru bɛ yɔrɔ o yɔrɔ caman bɛ jolidiw kɛ caman bɛ min kɛ fana min tɛ jolidi ye ka ɲumanya kɛ adamadenw ye dɛsɛbaatɔ ye n'a fɔ ka balo di adamadenw ma ka dɔgɔtɔrɔso saniya den min bangela ka bɛn o don ma ka ɲumanya k'o ye dɔw bɛ balo ni dɔw bɛ finiw di dan t'a la quoi i seko mana bɛn min ma dɔrɔn hali ka dumuni san ka taa n'a i denbaya la k'olu nɔsɛdiya ka yira ko Sherif Usman Madani Haidara bangena o ye koba dɔ ye n'a fɔ ɲumankɛlaw bɛ sara ni ɲuman ye jugumankɛlaw bɛ sara ni juguman ye an b'a fɔ 12 mai san 71 caman bɛ Ala de bolo Ala ko o caman fara an ka karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara kan. An bɛ don min na ko bi joli ye fɛn ye foyi tɛ se ka a nɔna bila farikolo la ni joli yɛrɛ tɛ bawo joli a ma se ka dilan ɲininikɛlaw fɛ fɔlɔ n'o ye recherche scientifique maaw ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ joli fɛnba de don min ni a nafa ka bon joli bɛ di maa min fɛ a bɛ nafaba de se o tigi ma kɛnɛya na sira fɛ wa a bɛ taa kɛ ka maa min fɛnɛ dɛmɛ n'o ye banabaatɔ ye a bɛ kɛ jigiyaba ye o tigi fɛnɛ ye jolidi misaliya k'o bɛ komi sɛfan 1 tɔnɔ 2 a dibaa ye. Bon welekan mun bɛ ne bolo ka na k'a lase adamadenw ma surtout Mali population jeunesse u ka wuli k'u mago don jolidi in na kosɛbɛ parce que joli in filɛ an ɲɛ bɛ joli in na ko joliko dɛsɛ bɛ mɔgɔ mun na joli ye derrière cour de médecine kɔnɔna la élément minnu bɛ joli la a si tɛ sɔrɔ fura la ne fura dɛsɛra de joli bɛ jɔ donc sinon joliko dɛsɛ dɔw bɛ yen fura dɔw bɛ se k'olu latɛmɛ mais n'i sera degré dɔ ma fo joli de ɲini ka k'i la bon an bɛ yɔrɔ min na sisan fana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la baara si tɛ yen mun se ka kɛ joli kɔ surtout opération dialyse b'o la chimio b'o la drépanocytaire fana mɔgɔ dɔw bɛ olu ka banakisɛw fana bɛ balo joli de la donc n'olu ma joli sɔrɔ fiyewu k'a kɛ donc o bɛ vie bɛ danger la donc an bɛ weleweleda bila maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn bɛɛ k'i bɛrɛ bɛn ni jolidi ye. Jolidi nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que mɔgɔ min bɛ a bɛ b'a fɔ sɛfan 1 ka tɔnɔ 2 sɔrɔ a la mɔgɔ min bɛ joli di jolidi ka ɲi o tigi yɛrɛ ka kɛnɛya ma. Parce que n'i bɛ joli di parce que cɛ bɛ se ka joli di kalo 3 o kalo 3 muso bɛ se ka di kalo 4 o kalo 4 n'i bɛ joli di a b'a to i bɛ kunnafoni sɔrɔ i ka joli numéro kan n'an b'a fɔ ma groupage réussi i ka sira joli sɛgɛsɛgɛ i bɛ kunnafoni sɔrɔ o kan hépatite B hépatite C n'o ye biyɛn dimi i bɛ kunnafoni sɔrɔ o fɛnɛ kan damaja la n'o ye syphilis en même temps e bɛ joli di mun fɛnɛ ma i b'o ni kisi wa joli poche kelen bɛ se k'a daminɛ mɔgɔ 1 fo mɔgɔ 3 a bɛ se k'o ni kisi donc a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Hakililajigi bolo ma ni baara min kɛlen filɛ nin ye n'o ye ni jolidi ye min n'a labɛnna comité Ansardine fɛ ka bɔ Sangarebugu a bɛ don kadira min kɔnɔ o y'an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale ka bangeni nisɔndiyaw baaraw ye.
Alibi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Tezena ye a ka tombola tabaski o kadiri kɔnɔna na o baara minnu ni olu bɛɛ lajɛlen nu donna kabini avril kalo an b'a jira aw la k'a fɔ ko a tirage baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn kari avril kalo mai kalo tile 17 ma an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ Kulufina balontan terrainba kan Sherifula Jabarani so tɔgɔ la Aminata Tarawele Baba Keita de tun bɛ an ka janga ɲamadali kɛ. Walasa k'a ka te nimbaw n'a santaw nisɔndiya Tezena maaw y'a laɲini ka tɔnbula belebele boloda u kanubaw ye walasa togoya min na u bɛ se ka nafa sɔrɔ ka te santaw la n'o y'a te forokow ye ni tɔnbula belebele min kun daminɛna depuis avril kalo tile 9 ni k'a ko cɛ ni dɔnbolo caman ye. Jago ye hinɛ de jago ye hinɛ de i bɛ nafa min sɔrɔ i b'a fɛ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ la bon publicité fɛnɛ don publicité ka fɛnw kɛ mɔgɔw ka lakodɔn je crois que avec 2 ans ɲɔgɔn mais a bɛ ka marcher bon mɔgɔ minnu bɛ ka fɛn san n'i ye fɛn ɲini ka d'u ma sinon i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ gagner bi i bɛ te san 300 i bɛ 20 30 fɛn sɔrɔ saga ye 40 de ye bi mais d'abord hinɛ de kama ani sarakatu tombola fɔlɔ ye Zena a kɛra Kulukoro Ɲɔnsɔnbugu Kati ani Bamako mais a ka d'an ye n'a bɛ kɛ san wɛrɛ Ala sɔnna a ka se ka kɛ région caman na a yɛrɛ bɛ Ala deli mankan nin ka ban société ɲɛmɔgɔw mɔgɔ minnu ka nafolo b'a la an ka foli b'u ye famille de don an ka foli bɛ minnu b'a a tɛ publicité kɛ an ka foli bɛ minnu b'a san an ka foli bɛ sécurité moto den 2 sagaden tan dagabana téléphone bazerichu vaxiu boisson n'o ye boisson promaxi ani jus safi nɔnɔmugu nɛma carton caman majimani fo ka taa se Tezena yɛrɛ carton caman na olu de kun ye lajalifɛnw ye Tezena maaw bolo ka ɲɛsi a kanubaw ma u ka nin tɔnbola fɔlɔ in na ka sanga ni seliba ɲaɲariw ye maa minnu garisɛgɛ ye fara ci ni tɔnbolaba in na o nisɔndiyalen de ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsi Tezena ɲɛma a n'a baaraɲɔgɔnw ma ni hakilina ɲuman in talela ka ɲɛsi olu tɛ ɲinɛw ma ko bari ko Tezena n'a foroko ye nafa ɲaw ye. Dante ka nisɔndiya la quoi mais n bɛ foli kɛ Tezena mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye ka maliyɛn bɛɛ invité bɛɛ ka Tezena min a bɛ mɔgɔ garabu diya a bɛ fari foni vraiment a bɛ na ni garisɛgɛ yɛrɛ quoi. a kɔni a diyara n yɛrɛ ni kɔni nin ye mɔmuso ka selilaya sɔrɔlen a ni ɲinala la yɛrɛ halisa a wele a ko kɔdalenba fɛnɛ don kosɛbɛ yɛrɛ ko ni fɛn diyara yɛrɛ. Tezena maaw nisɔndiyalen de ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsi u ka clientw ma u ka te in minni na ni ka tila k'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma nin tɛna k'a tɔnbola fɔlɔ ye. Tezena ye te min vraiment n'a a qualité a ka ɲi kosɛbɛ k'a daminɛ Kayi ka taa fo Mopti an sara ni Tezena ye yɔrɔ o yɔrɔ la maliyɛn fɛn fɛn y'a min u bɛɛ y'a fɔ k'a fɔ Tezena ye a qualité ka ɲi te mina caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ u tɛ tew lasɔrɔ bitigiw la donc an bɛ min ɲini an ka client baw fɛ ani maliyɛn consommateurs yɛrɛ fɛ u ka te ɲininkali kɛ u ka bitigi misɛnmaninw bɛɛ la wa an ka bitigibatigiw fana k'u jija a ka te in lase u ka client misɛnmanin bɛɛ ma. An fana ma ɲin'u kɔ u bɛ wulikajɔ mun na ani ka Tezena in lase yɔrɔ mun na an ma ɲin'u kɔ donc an fana y'a lajɛ k'a ye k'a fɔ nin de bɛ bɛn nin wagati in na a bɛna fisaya an ka clients ma a bɛna fisaya jamanadenw yɛrɛ ma donc o tɛmɛnen kɔfɛ produit caman b'an bolo min tɛ Tezena ye an y'olu caman don an ka nin tombola in kɔnɔ walasa ka an ka clients la nisɔndiya n'o ye jus safi promaxi classique ani promaxi NR ani nɔnɔmugu nɛma. Korofina mairie ka laseliw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina min talen filɛ nin ye Tezena maaw fɛ ka ɲɛsi u ka clientw ma k'o ni foli ka kan bari a b'a to te minbaw ni tetigiw sɔgɔlen bɛ to ɲɔgɔn na. Tezena mɔgɔ ye commune 1 choisi Korofina terrainba ka na u ka te sanbagaw nisɔndiya nin tɔnbola kɛnɛba in kan parce que an bɛ tɔnbola mankan mɛn yɔrɔ caman na mais olu b'a kɛ cogo min na ka bɛɛ wele fɛn fɛn gagnena k'a kɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna ka bɛɛ wele ka na ni minɛnw ye min gagnena min na ka bɛɛ ta di ma. Bon, moi je pense que o ye nisɔndiya fɔlɔ ye nisɔndiya filanan o de ye seli ɲɛkɔrɔla in na ka donbolo kɛ maliyɛnw ye bamakɔkaw ye u ka se ka taa seli kɛ. An ka seko ni dɔnko tigilamaw tɔnbola in tirage walasa togoya min na garisɛgɛ dumatigiw bɛ se k'u ka lajalifɛnw sɔrɔ jɛlenya ani tilennenya kɔnɔna na ani kado ninnu dil'u ma olu de kɛra kɛnɛ kumabaw ye.
Mekalo Kletan ani nani ni ngata bla Kletan ani shekina ni ankara mo Seydi Sheriff Alu Badara Aidara aka Nigeria jamana tamo kunchera mini akara wati kerengrene fanfla mabolo a bisimila bawo kata se Sheku Badara yerema ninga ni sondia kanwira ni wali mandon kan chama foli samaira sano na nya foli ke sorolunka aduna Nigeria ka beni mekalo Kletan nani samba fulani muwani woro ye kasangani ye islamaya demeto anisaru ka wele dali ye aye Sherifula Morike Seydi Badara Ali Usman Haidara ka klefla ke Nigeria asera adana ka beni mekalo Kletan shegi samba fulani muwani woro ye kasangani kambe kene do sigile ye min bara bonya kunta me kadi amo islamaya demeto anisaru Nigeria kono uyo kondisyon sebe ko dangana maya kasangani bara bela jene temeto ko nyuma ye ya bara laban kɛ cogoya min na ani ɲɛmɔgɔso cɛ programme na baara daminɛna o cogoya ra bon an b'a latanu a labanna o cogoya fana na yɛlɛma fosi ma don a ra bon baara yɛrɛ fana kɔnɔna na an ma gɛlɛya foyi y'a ra tournée yɛrɛ nin y'a siɲɛ sabanan de ye bon ni Zenga yɛrɛ a kɛra faamu kɔnɔ kosɛbɛ a kɛra hakilisigi kɔnɔna na a kɛra ɲɛmajɔ kɔnɔna na kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan bi an b'a fɛ ni kana jɔ de san o san u ka se k'an karamɔgɔ den dɔ bila ka na an fɛ Nigeria ne ka na tournée kɛ a mana gɛlɛya fadi ma cogo o cogo aw n'u bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ a kɛcogo la ni Ala ka jɛ ye o kɔni n'o sera ka to sen na kɔni o bɛ diya n ye sabu an ye nɔba de ye a la. ka nɔfɛtigiw kɛ u ka kɔrɔfɔw la u ye a yira k'a fɔ ni wasa tɛ fila ye kelen sɔrɔla olu fɛ ka sanga ni Sherifula Morike yelen ye olu cɛ mɔ Nigeria dugukolo kan. Wallahi an wasara ni Sherifukɛ ka nani an wasara ye wasa da ye wasa tɛ kɔ min kɔfɛ an wasara n'o ye wallahi an tɛ Sherifukɛ sara sɔrɔ an b'a fo k'a barikada k'aw bɛɛ lajɛlen fo wallahi an labɛnnen don hali waati wɛrɛ hali san wɛrɛ ɲama n'an ye Sherifukɛ sɔrɔ a ka d'an ye a ka d'an ye bi a ka d'an ye sini wa a ye dayɛlɛli kan anw fɛ Nigeria yan a ye wasa d'an ma Nigeria yan a ye bonya di anw ma Nigeria yan ne bɛ min ɲini an musow fɛ ani kanuɲɔgɔn fɛ an k'an cɛsiri an k'an fanga kɛ ka tɔn in minɛ n'an ye tɔn in minɛ o de y'an ka diɲɛ ɲɛ ye ani an ka lahara ɲɛ ye. a kelen ka kɔrɔfɔta Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw o conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Seydi Sheriff Usman Haidara denkɛ Seydi Badara Ali Usman Haidara Sherifula Morike a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma depuis kunbɛli ko ɲuman na min taara o fɛ ka ɲɛsin ma ka se bonya ni karama ma min kɛra o fɛ ka ɲɛsin ale n'a ka taamadenw ma fo ka taa se baara kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ a kun bolo daminɛ cogo min na. baara in an y'a daminɛ ka bɛn le 14 an bɔra Bamako ka don Nigeria kɔnɔna la Lagos an ye baara in daminɛ alhamdulillah wajulu fila ni o ye wajulu fila bɔɲɔgɔnko ye an sera k'o kɛ Nigeria kɔnɔna la Lagos Island ani Lagos Agege alhamdulillah wajulu sera ka kɛ ni yɔrɔ fila la ka tila ka na o kalan laban Lagos Island kɔnɔna la o la an bɛ Ala barikada baara in a dabɔra kɛcogoya min kama ni o de ye ka na an ka nisɔndiya jira ni kira laban ka bangeli n'o ye Muhamadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam Ala jara n'a ye baara in daminɛ nati a labanna tuguni ka kuncɛ ni o nisɔndiya kelen ye ka sanga n'a ye Nigeria an ka Mali siya tɔn minnu bɛ yan ani ka fara a diinɛ baarakɛla minnu bɛ yan ani ka fara Mali association caman kan Mali association ani ka taa se hali Mali kɛrɛfɛ jamanaw Côte d'Ivoire b'o la Burkina b'o la Laginɛ b'o la nin bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔba ye jɛra k'an bisimila Lagos kɔnɔ yan yɔrɔ la ni bonya ani karama ye ani silamɛya kanu ye ani silamɛya balimaya ni hakilila ye alors o kɔrɔ ye ko in bɛɛ lajɛlen daminɛ nisɔndiya kɔnɔna la wa a bɛɛ lajɛlen kuncɛra o nisɔndiya kelen kɔnɔna la ka na kuncɛ ni mawuludu dugawukala ye. a labanna ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka jija ni cɛsiri ni silamɛya dɛmɛtɔn anisaruw fɛ olu minnu bɛ wuli ka jɔ la jan ko alisilamɛ diinɛ min ko fana ni makari yafa ɲɔgɔn ni kelenya o ka se jakubaya diɲɛ kuru kara kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni furu ni walimadɔ kelen ye ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ Seydi Sheriff Usman Haidara ma o min ye ko in bɛɛ lajɛlen sababu ye. cɛ minnu ani muso minnu n'u yɛrɛ kun feresitigi Ala ka diinɛ ma u b'a dɛmɛ o ni a n'u ka nafolo olu minnu ka cɛsiri a n'u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni an sera ka se yan an nana a kuncɛ ni olu ka sigi ye ka se ka dakuruɲɛ fila fɔ ɲɔgɔn ye hali bi k'a jira o la u bɛ sira min kan nin de ye setigi Ala subahanahu wa taala ka sira ye nin de ye adamadenya dilanni sira ye
diinɛ nakun ye ka na adamaden bɛɛ lajɛlen lafiya alors olu kɛra o sababu ye dɔgɔtɔrɔso caman jɔra ekɔliso caman jɔra alors microfinance o ye banque ye min ni mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ nafa cogo min na i ka jago kɔnɔna la ala jɛra n'a ye olu kɛra nin sababu ye o tuma na an bɛ segin ka ansaruw fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka min ɲini u fɛ hali bi o de ye u k'u cɛsiri karamɔgɔ ye min jira o la ani u bɛ sira min kan nin de ye silamɛya sira ye wa nin de bɛ silamɛya sira fɛ o tuma na k'a f'u ye k'u cɛsiri u sara bɛ ala bolo u b'a la ka min kɛ ɲɛnɛmaya ka lafiya kama ani silamɛya ka ɲɛtaga kama o la alhamdulilayi bi tournée kun cɛra Nigeria Lagos kɔnɔna la ka bɛn le 18 5e mois 2026 ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ ta jira an na yɛrɛ la ala ka san wɛrɛ ta jira an na yɛrɛ la minnu sɔrɔla nin tournée in kɔnɔ ni u ye u yɛrɛ kun k'u yɛrɛ feere tigɛ ala ma ka bayatul islamiya kɛ ka tila tuguni ka bayatul rudwani fana kɛ an bɛ u bɛɛ lajɛlen ka koɲɛ kalifa ala ma olu ka layidu ani anw taw an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ jaabi an bolo. An m'aw dɔnniya k'a fɔ Serifula Morikɛ a Seydi Badara Aliyu Usman Haidara ka taama Nizeriya dugukolo kan a bɛ don Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bange nisɔndiya ɲɛɲɛrɛ de kɔnɔ a labɛnba o de ye silamɛya dɛmɛtɔn ani ansaruw ye a baaraw ma sirila ni wajulu kɛnɛw alikuranɛ kɛnɛw ani sigiw caman ye ala ka san wɛrɛ ta fara an si kan. hali bi kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko hiji ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔna na groupe Serifula voyage a ye alikuranɛ kalanba boloda ka kɛɲɛ ni kalo kura jɔlen tile fɔlɔ ye hakilina dɔ ɲini a bɛ don an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ka hakilinaw kɔnɔna na baara nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn tɛnɛ ma mɛ kalo tile 18 ma ka ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Kafunɛ Bacili Fuseni Keyita an ka janga jamanalikɛ sɔrɔlenw fɛ. Ni ye laada de ye groupe Serifula voyage bolo san o san hiji kadiri kɔnɔna na Saudiya jamana kan a ka alikuranɛ sanuman kalanni boloda groupe Serifula voyage ɲɛmɔgɔw ani u ka hijidenw bɛɛ lajɛlen bɛ kafo ɲɔgɔn kan kɛnɛ sanuman kelen kan ka dali masa kɔsuma ka kirakan sɔliw kɛ ni alikuranɛ sanuman kalan min bolodara a laɲini kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ fɛ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara waasa ka damakasili kɛ dali masa yɔrɔ Mali jamana ka lahalaya a dogolen tɛ maa si la bi ni kɛlɛkɛminɛn bɛ alisilamɛw bolo o de ye ala wele ye jango hijiden dakɔnɔ dugawu dali masa sɔnna ka barika don o la o kama an karamɔgɔ y'a ɲini Mali ka bila laɲini bɛɛ lajɛlen sanfɛ an mana jɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan Mali jamana ka kɛrɛnkɛrɛn ka ŋaniyaw siri k'an majigi dali masa ye Mali jamana tɔgɔ la o baara de siratigɛ kan safo seliw jiginnen ka bɛn ntɛnɛndon mɛ kalo tile 18 ma o bɛnna Zul Hijja kalo tile fɔlɔ ma n'o ye seliba kalo tile fɔlɔ ye groupe Serifula voyage n'a ka hijidenw dagayɔrɔ la alikaba kɛrɛfɛ cɔyi fara ɲɔgɔn kan seliw kɛra ka alikuranɛ sanuman kalan ka tani ka segin ka dalail kairatu fana kalan ka dali masa wele togo cɛnin bɛɛ lajɛlen na ani kirakan sɔliw an fasoba Mali ye a bɛ ka wagati gɛlɛn min latɛmɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi dali masa bɛ se ka hinɛ Mali la togo min k'a puruti ka bɔ janfa dingɛ kɔnɔ kuranɛ sanuman in kalanni a laɲini ye o de ye bɛn ni basigi ka se ka na an ka jamana kɔnɔ. Ala ka an bɛɛ sababa ma ka laban ye sallallahu rasul bi an ye kuranɛ kalan kɛ kuranɛ kalan in bɛ ka kɛ jamana de ye ala bɛ se ka basigi ani jolibɔn ala bɛ se k'o jɔ jamana ala bɛ se k'o jɔ jamana in kɔnɔ cogo min na ani jamana in kɔnɔ yarabi ala bɛ se ka na ni dekun ni tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ ala bɛ se k'o bɔ a kɔnɔ an ye kuranɛ kalan in dɔ kɛ Medine donc an bɛ dɔ kɛ Maka yan o y'an ka laada ye n'an taara min na Arafa an b'a kɛ san o san karamɔgɔ b'a ɲini an fɛ n'an nana an kana ɲinɛ jamana in kɔ salo yɛrɛ a sera yɔrɔ la a y'a ɲini an fɛ k'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka wuli sa an ka taa tawafu la an ka dugawu kɛ jamana in ye mɔgɔ sɔn a ko bɛ se ka nɔgɔya donc o fana na an ma ɲinɛ a kɔ fiyewu an b'o kɛnɛ de kan inshallah bon minnu kɛra d'habitude an bɛ min kɛ o kelen de don ka kuranɛ kalan ka dalayilu kalan Alahu taala bɛ se k'o hinɛ se an ka jamana ma cogo min na an y'o de kɛ n'Ala sɔnna min kɔni bɛ an bɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ de wele jamana in bɛ nin yɔrɔ in na silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka dugawu kɛ Maliba ye ala bɛ se ka Mali suma degun ni tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ ala bɛ se k'o wuli ka bɔ a kɔnɔ a ɲɛmɔgɔw fana ka hakili ɲuman d'u ma cɛ bɛ ni kan bɛɛ k'o don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ inshallah. K'aw ladɔnniya k'a fɔ groupe Serifula voyage ka ni alikuranɛ sanuman kalanni kɛnɛ min bolodara
kɛnɛ ɲɛmɔgɔya kun kalifalen don Keɲeba Amdalayi dugutigi la a ka dantigɛliw la a ye Mali jamana kalifa Ala ma i n'a fɔ komi ijitaden tɔw bɛɛ lajɛlen. Kole ni kɔnɔrɔ filila i tilen ala la ni sɛwara i tilen ala la kɔnɔrɔ fili bara Mali sɔrɔ bi ami yɔrɔ tɛ n bolo wa bon yɔrɔ tɛ n bolo mais a bɛɛ kɛra Ala ɲɛna se tɛ Mali ye mais se tigi Ala le di dɛ se tɛ farafinna ye mais se tigi bɛ Ala di n bara tɔɔrɔ n bara sɛgɛn n bara hami nelu tɛ bi tugu mais denu le la n ko le hami ye na na Mali yɔrɔ gɛrɛ tɛ n bolo faso gɛrɛ tɛ n bolo Mali le n bolo dɛ ni Mali o bɔra n bolo n b'a kɛ di o le hami ye ne la bɛɛ duniya bɛɛ bɛ yan bi an ye Ala tara sa Ala di na Mali to n bolo ka farafinna to n bolo ɲɛ na bato ɲa sɔrɔ n kana fɛn sɔrɔ mais ɲɛ bato ɲa sɔrɔ o le jama fɛn fɛn nara alu bɛɛ di hakɛ to a diyara ɲɛ a buɲara ɲɛ Ala ma alu dɛmɛ na Ala ma bɛɛ dɛmɛ na Ala kana malo Ala kana kɛ jugu sago di. Silamɛw jɛra ka alikuranɛ sanuma min kalan ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la groupe Cherif la Voyage ni ka fatiya kɛrɛnkɛrɛn Mali ye ijiden bɛɛ lajɛlen y'i koron a waati furancɛ la k'i majigin dali masa ye a ka hinɛ Mali la a ka hinɛ malidenw na hakili jiginna groupe Cherif la Voyage ka ni alikuranɛ sanuma kalan min bolodara Maka kɔnɔ yan k'an to Medini sigi la a ɲɔgɔnna kɛra Arafa sigi min bɛ kɔ kan na a ɲɔgɔnna bɛna kɛ yen fana o de fɔra k'a gɛlɛya alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara hali n'o y'a sɔrɔ groupe Cherif la Voyage a ka laada kɔrɔ don. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲinininw don. Faransi ni Algérie bɛ ka lajɛ ka segin ɲɔgɔn ma jɛ la a daminɛ bɛ kiiri ko nasiraw baaraw kɛli la ɲɔgɔn fɛ dimanche mai kalo tile 17 Faransikaw ka kiiri ko ministre Gérald Darmanin a bisimilala tɔɲɔ ministre fɛ Algérie faba la Alger a yira ka fɔ nakun de ye fɔɲɔgɔn min bɛ Algérie ni Faransi jamana cɛ o bɛ se ka ban cogo min wa ko Faransi jamana ma ɲɛmɔgɔw ka laɲini y'o de ye a ministre tɔɲɔ min y'a bisimila Algérie faba la Alger n'o ye Lofti Bojema ye o y'a yira k'a fɔ cakɛɲɔgɔnya de bɛna bonya Faransi jamana ni Algérie jamana kiiriw cɛ ntɛnɛn Gérald Darmanin a ye lɛrɛ 2 ni kɔ de kɛ kumaɲɔgɔnya la ni Algérie jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune ye u da sera fɛn min ma a ka fɔ la o ye jɛɲɔgɔnya min lanɔgɔn bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bi jamana tilaw cɛ o bɛ se ka ladila cogo min Gérald Darmanin Faransikaw ka kiiriko ministre ye a jira k'a fɔ ani Algérie ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya la u da sera fɛn caman ma gwɛlɛyaw la o dɔ ye Christophe Glaise ye kunnafonidila do farikolo ɲɛnajɛ bɛna k'u kan nka ka kunnafonidi na sira baara dɔ fɛ Algérikaw ye a minɛ k'a datugu ka san 7 kaso da a kun ka fɔ diɲɛ bɛ ka minnu kɛlɛ n'o ye maaw ye minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini da u yɛrɛ kan k'a ka kunnafonidi senfɛ k'a tun bɛ k'olu de lapasa Gérald Darmanin Faransi jamana kiiriko ministre a yira k'a fɔ u da sera fɛn caman ma minɛniw mana kɛ jamana filaw rɔ jamana dɔ la kelen de la a kan ka bila ka taa di a fa jamana ma cogo min k'u ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ olu kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2024 juillet kalo de Faransi jamana ni Algérie jamana cɛ sɛbɛkɔrɔ koyara bawo Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron sina k'a jira k'a fɔ kɔnɔ min bɛ Maroc dafɛ ani Espagne cɛ ni Maroc ka mɛn k'a ka jamana dɔ don n'a kɔnɔ maaw muruti bɛ ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye n'u ka mamurulenjɛkulu Front Polisario ye ni Algérie jamana bɛ ko mamurulenjɛkulu Front Polisario dɛmɛ ko Faransi jamana bɛ kɔnɔ in lakodɔn Maroc ta ye o de ma bɛɛ Algérie jamana ɲɛmɔgɔw ma o yɔrɔ bɛɛ jamana tilaw y'u kɔ don ɲɔgɔn ma Algérie jamana y'a ka lasigiden wele Faransi jamana kɔnɔ k'a ka Faransi jamana bila fo kana se bi ma waleya de bɛ u cɛ. Nigeria ni Amerika jamana surasiya ɲɛmayaso filaw farala ɲɔgɔn kan k'a jira ko ntɛnɛn u ka baara ɲɔgɔnya min bɛ sen na ka maaw kɛlɛ minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna État islamique bolofara min bɛ Nigeriyakaw fɛ n'a bɛ wele ko ISWAP k'u ye bundeliba kɛ Nigeria gaɲa ka yanfan fɛ k'a dege a kɔrɔ yanfan kan k'u ye maa caman bɔnɛ a nin na jatigɛ wale tigilamaw la dimanche bundeli ninnu kɛra ka bɛn n'o de Amerika jamana surasiya ka fɔ la min dagayɔrɔ bɛn bɛ farafinna ma ni o ye commandement des États-Unis pour l'Afrique AFRICOM ye laseli dɔ senfɛ tile fila yan'o kun cɛ u kun y'a jira k'a fɔ u ni Nigeria surasiw farala ɲɔgɔn kan ni ka jatigɛ wale ɲɛmaaba dɔ fa n'o ye Abu Bilal al-Minoki ye ale jateminɛ kun bɛ k'a kɛ Amerika jamana ma ɲɛmɔgɔw bolo i n'a fɔ État islamique
jɛkuluba dangan filanan kabini san 2023 Ameriki jamana kun ɲɛngun ka ɲangi ɲɛsin a ma k'u sera k'o fa k'u ka jateminɛw bɔra ka susuli min kɛra dimanche k'a fɔ u fara mɛn ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la fana u tugu mɛn ɲɔgɔn kɔ bolimafɛn la sɛgɛsɛgɛliw y'a jira u la k'a fɔ jarawelelaw don min kɛ k'u ye bundeli kɛ ka maa 20 ɲɔgɔn na daji État islamique bolofara la ni o ye ISWAP ye Nigeria kɔnɔ ko Ameriki jamana kɛlɛcɛ kelen ma jogi Nigeria jamana kɛlɛcɛ kelen ma jogi. Keniyakaw fɛ ndɛnɛ mɛ kalo tile 18 nisɔngoya taamaba kɛra ye maa 4 zara min senfɛ ni ka maa 30 ɲɔgɔn na jogi tile mun bɛɛ lajɛlen kɛra Soroba ɲami na Kenya faaba la Nairobi ka sabu kɛ mobilitigiw minnu bɛ furanjɛw boli marabolo ni marabolo duguba ni duguba olu de ye wele bila k'a fɔ bɛɛ k'a ka mobili jɔ Kenya ma ɲɛmɔgɔw n'a mɛ dɔ fara taji sɔngɔ kan o ma bɛɛ u mɔ polisilakaw y'a yira ni Nairobi k'a fɔ maa 300 ani maa 40 ani maa 8 ɲɔgɔn na de minɛna nisɔngoya taamanaw na bawo kabini mobili bolilaw y'u ka mobili jɔ nisɔngoya taamanaw bɔra k'u ka nisɔngoya jira k'u ma jɛ n'a ye ko ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ min kɛ ka dɔ bɔ taji sɔngɔ na k'o ka kɛ o de nana ni maaw faali ye ka sabu kɛ lakana tigilamaw ye mugu dayɛlɛ jama kɛtɔ k'u kɛɲɛ Kenya jamana a ka taji o sirilen don arabula jamana taji nataw la nka kabini Detroit Hormuz ko a jibolo tigɛra Iran ni Ameriki cɛ kɛlɛ senfɛ a ye gwɛlɛyaba lase diɲɛ ma Kenya jamana bi yɛrɛ sɔrɔ o rɔ mobili bolilaw ye baara jɔ min kɛ u ka sɔrɔla mɛ kalo tile 14 jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔ fara n ka fɛ dɔ yɛlɛla taji sɔngɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ 100 sarala 27 ngwari 5 o ye gasoil essence 100 sarala 8 bɛ yɛlɛla o kan o de ma bɛɛ mobili bolilaw ma sɔrɔ bosobaw ka jɛkulu min bɛ Keniyakaw fɛ n'o ye Chambre nationale de commerce et d'industrie o y'a yira k'a fɔ dɔ fara n ka in ka ɲɛsin tajiw ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a bɛna gwɛlɛya wɛrɛ de lase jamana denw ma ka sabu kɛ mobili bolilaw nani ni minɛnw ye min donna taji rɔ olu b'u bɔ minɛntigiw kun minɛntigiw fana min bɔra olu kun olu b'o ɲini jamana denw kun ko mako ɲuman tɛ jamana denw ma. Belgique ma ɲɛmaakɔrɔ dɔ ni a tɔgɔ fɔlen kun don Congo Kinshasa ministre ɲɛmaakɔrɔ Patrice Lumumba Zaire cɛfarin don min na yɛrɛma hɔrɔnya bɛ sɔrɔ Zaire fɛ min y'i ɲɛ jɔ u marabaakɔrɔw ɲɛna Belgique masakɛ ɲɛna k'a fɔ tiɲɛ don i n'an bɛ bi an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli kɛnɛ kan nka o kɔrɔ tɛ ko an bɛ se k'i lɛ ni kanu lɛla ye ka sabu kɛ san joli joli kɛra aw Belgiquekaw fɛ Congo Kinshasa jamana in kɔnɔ yan ka Congo Kinshasa ka denw dɔɲɔ don kɛra la halan n'a kun tɛ se don terrain kelen kɔnɔ k'an bɛ voyage ɲɔgɔn fɛ don kɛra la a kuma a ka wulujuguw de su ka bila an na a ka wuluw minnu mara bɛ aw ka so olu k'an jin fɔ k'an fa a y'o jɔnyaw bɛɛ da an ka yan bi min n'an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛna ye o kɛnɛ kan k'a yɛrɛ kɛ maaba ye k'an fɛnɛ k'an maaba minɛ an tɛ se k'o k'a ye dɛ don nataw la an n'aw bɛ se kɛ jɛɲɔgɔnma kɔni ye nka an tɛ ɲinɛ a ka kɛlen kɔ an na dɛ Patrice Lumumba y'i ɲɛ jɔ Belgique masakɛ ɲɛna o don k'o de fɔ a ye o y'a sɔrɔ jamana ɲɛma Joseph Kasavubu o bɛ ka musalaka o nan'i jɔ ka kuma daminɛ o y'i ta kɛ masakɛ munumɛnɛni ye nka Patrice Lumumba ni mɔnɛ jɔlen n'o tɛ jamana ɲɛma mana kuma ministre ɲɛma man ka kuma bilen nka Patrice Lumumba yɛrɛ de mɔnɛnen jɔlen de taara kuma de minɛ jamana ɲɛma Joseph Kasavubu kumanen kɔ Patrice Lumumba mɔnɛnen yɛlɛla k'i ɲɛ jɔ Belgique masakɛ ɲɛna ka nin diɲɛjɛla fɔ a ye kabini o kɛra sa Belgique jamana kalenka kundo fɔ Patrice Lumumba ka kundo di k'a to Congo Kinshasa fanga kɔnɔ Belgique jamana t'i sago sɔrɔ Congo Kinshasa la Amérique jamana t'i sago sɔrɔ a la France jamana t'i sago sɔrɔ a la maa laban yɛrɛ min kun bɛ balo la sa ni o fɛnɛ sigasigana ɲɛsin bɛ o ma k'o fɛnɛ sen bi sɔn ka ye Patrice Lumumba faali lɔ n'o ye Etienne Davignon ye Belgique jamanaden a ye jɔyɔrɔba caman kɛ nansaralatɔnba Union européenne kɔnɔ Belgique jamana tɔgɔ la ale fɛnɛ salen ye nin ye ka sido san 90 ani san saba la ntɛnɛn mɛ kalo tile 18 a ka denbaya bɔra ni kuma ye mars kalo tɛmɛnen de Etienne Davignon k'u kɛra a la k'a fɔ ja tɛmɛnkɛn bɛ a ka Patrice Lumumba faali kɔrɔ ja dɔnyɔrɔ bɛrɛ ko Patrice Lumumba faatɔ san 1961 n'o kɛra janvier kalo tile 17 ko a si ma kɛ Etienne Davignon ɲinɛmɔ a donni kama a bɛ kamalenya damu a bɛ Belgique jamana tɔgɔ la Congo Kinshasa kɔnɔ o don a bɛ wele ko Zaire ka sabu kɛ yɛrɛma hɔrɔnya talen a kɛra Zaire ye n'o tɛ yanni yɛrɛma hɔrɔnya kun ja a kun bɛ wele ko Congo Belge
sɛgɛsɛgɛliw minnu da yɛlɛla Patrice Lumumba ka saya kunga san 2000 ka taa se san 2001 ma o sɛgɛsɛgɛliw ye a jira k'a fɔ san 1960 septembre kalo la san kelen yani Patrice Lumumba ka fa ma ɲi to Congo jamana kɔnɔ ni ka sɛbɛnni dɔ kɛ ka ci a ka ɲɛmɔgɔw ma n'o ye Belgique kaw ye a bɛ k'a fɔ gwɛlɛyaw la gwɛlɛya min bɛ yen bi n'o ye bɛ Patrice Lumumba deni dakuruɲɛ ɲɛ nin de ye bɔ kɛra o de kan san 2000 ka taa se san 2001 ma Etienne Davignon caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ tuma min na ni Patrice Lumumba bɛ ka Congo Kinshasa jamana bila cogo ɲini ka sabu kɛ jugu kɛn bɛ ka nɔbɔ ka daminɛ farafindenw yɛrɛw la n'o y'a fasodenɲɔgɔnw ye Congo Kinshasa Maréchal Mobutu Sese Seko bɛ o la min ye Joseph Kasavubu jamana ɲɛmaa minɛ k'i sigi a nɔ na ka taa se Moïse Tshombe ma n'o kun ye Katanga marabolo ɲɛmaa ye a minɛna Katanga marabolo yɛrɛ de la ko Etienne Davignon a minɛnen fo ka taa se a fali ma k'a b'a bɛɛ kalamu Patrice Lumumba Congo Kinshasa ma ɲɛmaa minisiri ɲɛmaakɔrɔ a fara dugu tilamanjɛ ye ka mugu ci a n'a tɔɲɔgɔnw na ni ka laban ka su kɛ a sidi la jango a su kana ye fiyewu a tɔ yɛrɛ min yera ni a ka janajaw sera ka kɛ n'o ye jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi tile la o y'a ɲin kelen ye polosilakaw minnu yera a fa yɔrɔ la o dola kelen gɛn kun bɛ k'a ɲin kelen mara o ɲin kelen de la segira Congo Kinshasa ma n'u y'a ka janaja kɛ n'o ɲin kelen ye. An bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn ka jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.